Cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana na aw ɲuman ye sur carte kɔnɔna la bi à l'heure des infos pertinents moi Dante je fais mon analyse ne bala lamɛnbagaw n ka cɛ ko mɛ dan ye mɛ tigila ye ko Asimi ka Mali kura kɔnɔna la n'i ma sɔn ka lamɛn i bɛ taa minɛ f'i ka so kɔnɔ non Simbo ye message dɔ ci ala m'a dabɔ a kama a bɛɛ la kɛra cɛ la ilaha illallah Asimi Goïta a ma nɔgɔ jaja fɛn dɔ de b'a bolo dugu kɔnɔ ko special force ko Mali kɔnɔ ko minnu bɛ molobaliya la k'a k'a dɔn k'a fɔ ko Asimi ɲɛ b'aw bɛɛ la ko n'i y'a kɔrɔbɔ Kamara bɛ téléphone ci dɔrɔn i bɛ taa minɛ k'i siri ko 3 ani kankɔrɔ meleke ne bala lamɛnbagaw à l'heure des infos pertinents Dante fait son analyse aw bɛɛ b'a dɔn breaking news b'an ka jamana kɔnɔ masa min ye ala ye jaja Mali de kɔnɔ tellement que adamadenw kelen bɛ fɛniya ye tellement que mɔgɔninfinw banna baara ma kamalen kɔrɔw sanfa dugufaw kɔrɔtɛ jugufaw tɔnɔtɛ jugufaw den belebele jamjanw k'u ban baara ma ka taa cɛ wɛrɛ ka denbaya minɛ walasa olu ka se k'u ko fiyeku fani ba ni sɛgɛ dɔ mɔgɔninfin bɛ se ka kɛ fuwaden ka se niveau ma cogo min na quoi. Azubillahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi sharli sadri wa yassirli amri wa kul udadatan min lisani yagahu kauli. Azubillahi mina shaitanir rajim. Ne bala lamɛnbagaw an bɛ kuma la eri min na an ka jamana kɔnɔ breaking news ba an ka jamana kɔnɔ ni eri in na. Masa min ye ala ye faden sago de bɛ Mali kɔnɔ ci t'u la dabali t'u la ninnu tɛ se foyi la ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka baara kelen mɔgɔ wɛrɛ ka sɛgɛn kelen mɔgɔ wɛrɛ kelen ka baara kɛ jamana kɔnɔ k'u bɛ taga olu ta minɛ u tɛ da maa min yɛrɛ baara kɛ tugun dɛ tellement que fuwariw don tellement que dusutanw don tellement que natanw don tellement que u tɛ keleya u tɛ dusu foyi t'u tɔɔrɔ u bɛ taga baga denbayatigi wɛrɛ de ma ko opérateur économique dɔ ka t'o ka du kɔnɔ o muso n'a denw ka t'olu minɛ jagoyanifin pour faire des chantages pour que o bɛ se ka wari d'u ma i bɛ mun kɛ ni effort in bɛɛ la n'i taara baara kɛ i ni ala na kira cɛ i tɛ nafolo sɔrɔ masa min ala ye an ka jamana bɛ nin fɔriya in de la ne bɔra k'a fɔ ɲɛna sisan n ko on doit travailler n ko seul le travail libre l'homme donc Mali kɔnɔ jaja Kamara a kelen bɛ ka structure dɔ de sigi jamana kɔnɔ n'i y'i ko fiyeku dɔrɔn a bɛ t'i minɛ donc nin ye kangaridaa ye état d'urgence de kan ka kɛ Mali kɔnɔ n b'a dɔn fɔnba bɛ nin kuma in na a mɛnna ne bɛ n'a fɔ Kamara ɲɛna aw ni Asimi a ye état d'urgence créé Mali kɔnɔ parce que politiciens ninnu u kana bɔ k'u bɛna anw tɔɔrɔ y a état d'urgence jaja force spécialité mɔgɔ gansan ye Dieu la ilaha illallah Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Maliens image bɛ ne bolo n b'a yira aw la dɔ datugulan bɛ to a kɔnɔ on doit dire bravo à l'armée malienne on doit dire bravo à notre force spéciale on doit dire bravo à la sécurité malienne jaja ni ne la Asimi ko k'a tɛ mɔgɔ ninnu bila 49 soldats k'a t'u bila a ye muso 3 dɔrɔn de bila ja n'i y'a kɔrɔbɔ politiciens a y'a ye dɛ aw minnu bɛ fɛ ka pagaille créer Mali kɔnɔ an b'aw ka bɛ bɔ kɛnɛ ma n'an ma bɔ ne tigɛra aw la a kɔni ye bita kɛra aw bɛɛ ɲɛna ni message min cira bɛɛ ma mɔgɔ si tɛ fili nin yɔrɔ kuma ma maa si tɛ fili i nin yɔrɔ dumuni ma i ye faamu donc an k'a kala u ye prise de l'otage plein de Bamako plein à Bamako prise en otage à Bamako kɔnɔna la ka taa adamaden minɛ a ka du kɔnɔ i n'a fɔ ko filimu Mari Gare Bari Jana i n'a fɔ ko donc mɛ mun kɛ i b'o k'i ni taara filimu lajɛ hali ni tɛ kɛ Amérique tuguni aux États-Unis i t'a mɛn yɛrɛ ko mɔgɔ taara otage la yan parce que caméra b'anw ka sow depuis i bɛ don an ka kuruw donda fɛ n'a cɛ i bobara bɛɛ bɛ kɛnɛ ma n'i donna an ka sow kɔnɔ i ka fɛn bɛɛ tout est par film fɛn bɛɛ de filmé bɛ an ka sow kɔnɔ yan donc olu tɛ an t'o la yan tugun ja Mali kɔnɔ u bɛ nin fɔra de la mun de kɛra Mali Bamako fait d'une prise d'otage à Moussabougou derrière l'hôpital du Mali Moussabougou hôpital du Mali kɔfɛla la prise d'otage dɔ de tun kɛra yen ko donc ko film k'a banna les forces spéciales de la police et de la DGSE ont libéré ce dimanche enfin en fin de journée, un grand opérateur économique et des membres de sa famille enlevés le 18 novembre derrière. Jaja, un opérateur économique de pays, ale kunaka demba beri minela, ninga tanouye, koko mine, ransom en anglais, car il y a en échange de l'argent. Ne kamalengoro ka baradi, ne bena wiraoula,
belebele jamjanw kamalenkɔrɔ baw ye faamu n'olu bɛ t'i dɔgɔmuso nɔfɛ u bɛ t'u ka mobiliw jɔ da la sa e t'a dɔw bɛ baara min na donc e dɔgɔkɛ bɛ da la o bɛ k'a fɔ ko cɛ k'i ma ka mercedes ya e taara bɛ baara min kɛ aw bɛɛ bɛ minɛ segukaw ka duwawu min donna nin y'a daminɛlen de ye aw bɛɛ de bɛ minɛ maa ma ko k'a bɛ mali in janfa walahi bilahi lezi dɔ bɛ bo kɛ palan kɔnɔ donc u taara ni kamalenkɔrɔ belebele jamjanw de minɛ n bɛ tila k'u yira u la ne faamu n bɛ tila k'u yira u la a bɛ n'u image ye vraiment ça fait rire mais c'est pas rigolant i kulo bɛ na ça fait rire mais c'est pas rigolant i ye faamu donc sisan mun de kɛra un grand opérateur économique et des membres de sa famille enlevé le 18 novembre derrière à Maganabougou les malfaiteurs donc u ye ninnu minɛ yɔrɔ min na u minɛ yɔrɔ min na a tɔgɔ ko yɔrɔ i jɔ n ka kalan dɛ ko Maɲanbugu ayiwa Maɲanbugu u minɛla Maɲanbugu de u taara comment dirais-je le novembre derrière le 18 novembre u taara opérateur économique ka so ka taga mɔgɔw minɛ a muso o n'a denw ka t'u siri k'u minɛ novembre dernier à Maɲanbugu donc opérateur économique a sigilen don Maɲanbugu mara de la masa min ala ye cɛ ye baara kɛ ka nafolo sɔrɔ a yɛrɛ ye a bɛ k'a jɔ n'a ka denbaya ye ja Mali kɔnɔ mɔgɔ dɔw de bɛ yen fugaridenw ne kɔni bɛ fɛ ninnu ka faga de moi j'aimerais que Assimi l'aide ninnu ka faga on doit les tirer devant le monde a bɛn ala na kira cɛ c'est-à-dire ne bɛ ka kuma dɔ de fɔ aw ye quoi Mali kɔnɔ drogue talani minnu bɛ yen quoi o ni minnu bɛ ka bɔ Abidjan ni tukɔnɔdugu ninnu na ka na an ka jamana kɔnɔ quoi n'an ma exemple kɛ ninnu na quoi c'est-à-dire y a rien de mauvais qu'un fainéant quoi a b'a dɔn ko Amérique ne denkɛnin Abouakar il va avoir 15 ans mois prochain il faut mais Abouakar il commence à bɛ baara la déjà à l'âge de 14 ans mon fils travaille il faut dans une année a b'a yɛrɛ ka mobili san yɛrɛ ne t'a san ye à l'âge de 17 ans a b'a yɛrɛ ka du san yɛrɛ Amérique donc ne t'a dɔn mun b'aw to ni mun bɛ fɔriya diya aw ye o a bɛ baara de kɛ il faut travailler il faut bosser il faut bosser il faut bosser. On ne peut pas devenir riche sans bosser. C'est le travail qui livre l'homme. Il n'y a pas de sous-métier. C'est comme ça que c'est ce que tu dois faire, c'est ce que tu as à faire. Ni be taxi boli, il be taxi boli. C'est ce que tu as à faire, c'est ce que tu vas faire. Ni be katakatani boli, il be katakatani boli. C'est ce que tu dois faire, tu as qu'à faire ça. Ni be mungebo ok, mais il faut travailler. Le Malien doit cesser de prendre du thé et dormir de 5 h du matin à 14 h. Ça doit prendre fin tout de suite. Donc, nous ont dit nous, nous fala nous, assassins, enfin, jamana kono, asimna régime ja Simo et warai, Simo, ala la kna, c'est tout. Non, Simo opération ira mali politicien na, akuma koni mo ya korbo, na teti sriga son ga fuma ko tout. Qu'est-ce que Assimi a fait aujourd'hui? Les vétérans dans une villa derrière l'hôpital du Mali, vers Colline, hôpital du Mali Kofé. Jani zolunu kumbe ne kusire fubu keta ubeka santaji ke kata mɔgɔw minɛ ka nafolo kama fuwar den ninnu natan kolon ba bɔn na wolola kamalingoro belebele jamjan ki ban baara ma un seul membre de la famille libéré et légèrement blessé donc quand on kuma la erimna un seul membre de la famille a été libéré ko ni an kuma la erimna membre na famille na mɔgɔ kelen pe bila la fɔlɔ est légèrement blessé. Moko kelen blessera famille Djamala. Yefom moko munu kumela moko kelen blessera à Djamala. Les malfaiteurs réclamant 2 milliards de CFA. Ala nakira ndesani. Fouare bama dengulo ça. Kata moko ka dima mine pour l'échange de 2 milliards de CFA. Et il ne veut pas travailler pour devenir riche. Et il veut aller braguer pour devenir milliardaire. La mission a été reçue. Donc, mission miena, grâce au renseignement de la DGSE. Donc, ko mission agnena. Ou yemro menadi, ko ka échangé ke. Ces bandits-là voulaient 2 milliards de CFA. Te barakede. Anyabula, nous ne petit ikromso no fe oni doni ekula bay. Bien belebele jamjam mali la ba fo mun mako jeune premier Anyabula, ni dente barake dron ika boako. Nous ne be mobili bo bula ko jamana kono. Abe nous ne ye garam bawla sa, bazem bawbula, Anyabula. Voilà des voleurs devant vos yeux. Ça, c'est des bragueurs devant vos yeux. Ça, c'est des bandits professionnels, bien nourris. Ils ont des villas, ils ont tout pour vraiment faire des malfaisances au Mali. Yanga jamana ketoué. Et quand il blibli jamja ina ba. Il gars c'est gros gaillard. Anya ibaro il n'est pas malien.
Ça, c'est un étranger. Par rapport à son teint, je peux le dire. Donc, on est malien, il parle d'autres langues. Katanga, wartigi domine, do barake ka war soro, yafamu, amabo sanfena ka tchou, au klenga barake, et il veut 2 milliards de CFA comme échange. Quelle honte! Quelle honte! Quelle humiliation! Mais là, vous photo là. Mais il faut que bi a jarane kosoya. Parce que Mungera, pour la première fois au Mali, ils ont montré leur visage. Ni a chien folodi, Mali kono, uyu unyaira. O kilibeka ira bela join zoe. O kilibeka ira bela join zoe. Donc ni jarane a boyanane ma parce que d'habitude au Mali, quand on t'a na mo mene, ou tout nyaira là, ou ba que comme si zonga na sutura. Alors que fente diakono, munga woiba ka teme zonga. Si tu dis que le monde a oué baka transonga, bon aya la demena image de kala kala. C'est le commandant qui demande. Bon voilà, la cigala, fais le photo, on va faire cette chose. Ben, voilà. Chérif, on va partager. On va se faire sortir. Il est là. Lève la tête, hey, lève la tête. On ne parle même pas Bamara. Monsieur, regarde par là. Regarde par là, des bandits. Ce n'est pas des Maliens. Les Maliens ne font pas ça. Tu vois ça? Vous voyez? Ce n'est pas des Maliens. Voilà. Voilà où est mon gars Djamana Kono. On a Djamana Kono, on a soigné. Dans les Maliens, Malien me sait que Marfa Joy la yoroni dola o rete Malien de nyuma ni Malien de fait Marfa ba bolo ka domo la beni fani ba sous selche ama korba ya Mali kono il n'a jamais grandi au Mali. Malien dit en bamba sinjimi anteni ko sunu nke ni Malien de ka muruta mo kama dola be drokuta la ben ala na krache. Quand tu vois un enfant de Wolofobougou, un enfant de Bolibana, un enfant du Mali, Bamako, grandi à Bamako, grandi dans les villages, abaka fana basekendou. Wallahi, am seka chieta ki boki nya kongo pere. Am seki boki bi. Mais ni Malien de alika muruta kama avec drokuta. Ni Malien de nga marfata kama akrobara du la malite a ben ala na krache. Ça, c'est pas notre valeur. Ça, c'est des Ivoiriens. Voilà des bandits réunis devant vos yeux. Et regarde, il faut les regarder. Hein? Des bragueurs. Vous croyez que le Mali, c'est Abidjan? Ça ne va pas chez vous? Ça ne va pas chez vous? 2 milliards. Charognards que vous êtes. 2 milliards. On va vous tirer devant tout le monde cette fois-ci. 2 milliards. Et regarde lui là, avec son gros ventre, avec ses seins là. Toi disant 2 milliards. Hein? Il faut donner de sein au bébé. Et regarde ce monsieur, il ne parle même pas Bamana. Des voleurs, des bandits réunis, venus nous embêter chez nous. Le Mali n'a pas besoin de ça. Bon, vraiment, ni Assimiga Baradi. Dja, force spéciale de Amboulou. Dja. C'est une Mali politicien. Donc, on fait un coup, maningase Doukono. Naya Korbo, on met un minefaka salon. Ah oh? Avec un commun droit parce que avec mon ka jamana décalabaché ka jamana boka bi à Saint-Ebreka à Seminyaba Bella kamara koko ka fonyena ka nyeba bella il est a nyeba bella avec au budget terminé Mali kono ani ku fieku anga secret service nyaba là donc à bon attendre sali donc ni ne kera balma malion ni nouvelle bambolo mais que la téléphone djoubla ako dado jamana dum bañ joli ko là mais je suis fier d'être malien quoi ben ala na krachi. Mais mon espèce, les opérations, ça c'est de haut niveau, ça c'est de top secret. Nous avons un dit qu'il faut, il a fallu bien. Les merci pour l'information, hein. Il a fallu bien les balmaquets à la canton de nous avons il s'agissait d'une opération des forces spéciales maliennes contre un commando qui retenait jusqu'ici la famille d'un opérateur économique. Et à la Ayamede, il y avait des commandos. C'est-à-dire, commando de Koumek Jamaïna. Eh, il doit Malien break news banga Jamana Kono. La ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eh, Malien, est-ce qu'il y a un film ne breaking news de l'année de Aya partagé. Ça, c'est news de l'année comme ça devant vos yeux. Il y avait un commando parmi les malfaiteurs. Commando de Koumek Jamala. Il s'agissait d'une opération des forces spéciales maliennes contre un commando qui retenait jusqu'ici la famille d'un opérateur économique enlevé à Bamako dans le quartier de Mayambougou le 18 novembre 2022. Magali la mami kuntra opérateur économique a déma miné
on a yɛrɛ ka denbaya n'a yɛrɛ a ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ gansan kun tɛ c'est à dire maa mun ye nin kɛ n'an ɲɛ bɛ u la tan c'est des commandos bɛ a jama la militaire b'a jama la marifatigi b'a jama la mɔgɔ min bɛ nin jama in na l'un de parmi eux était spécial force lui-même qui a orchestré le coup. Mais c'est pas la peine. Eh là, il non, mais moro djouti toui. Subhanallah. Ayafam. Donc, à l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, ni ne banga jamana koloni erina, Malik la anga famaou, ou barkalen do, na fera que l'armée malienne monte en puissance là. Ce n'est pas gouderie, ce n'est pas bluff, c'est la réalité. Goué. Donc, Maliens, on doit être très fiers de notre brave soldat. Donc, d'un opérateur économique enlevé à Bamako, dans le quartier de Mayambougou le 18 novembre 2022, les forces spéciales ont pu libérer tous les otages. Donc, Alhamdoulilah, à un nouvel avancement. Quand un opérateur économique, ils ont pu libérer tous les otages. Alors, retenez non loin de l'hôpital du Mali, un seul membre de la famille libéré est légèrement blessé. Donc, tellement qu'on force spéciale for nous. Oui, ou bien ou bien libéré. Ou quel ou bien libéré, mais comment t'as qui se tiko? À qui se tiko là, et modo blessé là, dont l'indron, un opérateur économique à Dimaya là, modo alima à blessé là, doni. La mission est menée grâce au renseignement de la DGSE malienne et un assaut de forces spéciales dont les FSI et UMSI étaient involvés. Donc ça c'était des coopérations intelligence. Fondamentalement dans l'art de la sécurité, l'intelligence. L'intelligence c'est le cas d'Anibara. Nous avons un connaît fouillant. Connaît dans tes billes faut Amérique. Vraiment il tcheka barre la service secret mo aga folie bien. Camara, il a folie bien. Et ala nakira ne a fourni ça ngabe jamana into ça. Wallah be jamana into. Aben me fera mon pièce ça. Ne ne pour tora ta abe fo ko sécurité be ko insécurité be ko fene. Ni payer pour déstabiliser Assimi Goïta. C'est pour cela on doit se débarrasser de ces politiciens là le plus vite possible parce que ils sont prêts de faire tout pour nous mettre en recul. Ça va pas marcher. Regardez ces bandits. C'est bon, monsieur. C'est le commandant Sidi Mohamed. Voilà. Tu as vu, il parle d'ivoirien. Il parle d'ivoirien. Chérif. Oui. On va se faire sortir. Il est là. Lève la tête, Maintenant, il a honte. hey, lève la tête. Lève la tête. Bandit là. Monsieur, regarde par là. Regarde par là. Bandit là. Regardez. Des criminels. Il voulait 2 milliards de CFA sans travailler. Oui. Il voulait devenir des millionnaires sans travailler. Il veut devenir riche sans le boulot. Des bâtards réunis que vous êtes là. Des maneux. Venir rendre notre pays et des pays de violence. Le Mali n'est pas un lieu de violence. Donc il y aura une limbla, mais il y a cela faux Francis. Il y a cela folie bien. Mais Élysée faux, Élysée Francis, Francis Gourobneba, il y a folie bien. Mais Mamourou Sangare, m'a faux Libye. Mais Mama Jakite faux North Carolina, il y a folie bien. Mais Fatim faux, mais Siriki Kouyaté faux. Siriki Kouyaté, Sagani Babi, il y a folie bien. Et Boubou Mabel, mi faux. Mais Abokar Fomba faux. Mais Awa Sako faux. Mais Malien Deyere faux. On est sur le gâteau comme Mabel, ça fait faux Douma. Donc Malien, on ignore, ni le banga Jamana Kono, avec Kumala Erimina. Mais là, candidat au Burkina là très rapidement, à l'air des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, Abou Moun Kalama et Ibe ka barake aka jamana kono et avec a division nan lesigi pour que ka Burkina sécuriser. Donc Ibe ka folie bien. Ibe be baramina ala drone ba don. Ne bala le bagao. Oro la metla candidat international nouveau la doni et Dimitri et Medvedev, les États-Unis abandonnent toujours leurs amis l'Ukraine et Sabira le même sort. Donc avec moi Erimna
Amérique n'a pas fait un congrès changé la Amérique parce que si ça démocratie ou t'es congrès est dominé tout ni donc ça mais les choses changent un peu très vite là donc si ça me mal à Hermina et républicains ko kulutna ou dado guerre kuina ulutna guerre supporter comme Joe Biden a que trop mina parce que n'y mais il faut qu'il wordi et dori supporter donc républicains ont na guerre supporter donc roina risila ko Amérique be aka mo supporter les kaba janfat mabe donc au fene nouvelle be dia kono amek mala erimna fene nouvelle membre ka da oma et direction nationale de la géologie et des mines yefamu orola anga géologie mine de l'or là et kibara do dire ama anga sanbo orola kadaka asimina régime be barala arala ka fo ko uye wori min fo uye akia min fo yefamu et santemenon ko fe ko vraiment ko sente pas la hauteur yefamu ko work détournement kera arodo la yefamu the same economy operator accused orola donc anga sango oronna ko wori mun fora yefamu ko ka fait mun publicité yefamu ko a wori bemana a trop la quoi anemo direction nationale de la géologie et des mines yefamu orola ko wor dobe ko ma wor kama dafa 2 milliards 826 millions 718 238 CFA non payés à titre compensatoire des déficits et d'investissement. Donc, ko wari nale, o fana wari o bola. Donc, ko ni ala je sante menon ko fe. Ou ko wari mi ganga soro kesi la et sanu min fere la. Ye fam géologie niveau la. Ko o wari akem ganga na. Ye fam. Donc, o wari ama bolike, ama ben ama. Donc, 2 milliards, don nga je 3 milliards la. O ya je. The report released yesterday, November 15. When kuma infora November clé temps ani duru 2022. Ye fam ko wari kama dafa. Revealed that after reconciling the investment cost indicate in the decrease granting research permit and in the annual activity report in the cost. Ko donc ko kelen ala ja permit akami dira oni activité akami kera unana ka foko vraiment ko wori te ka bolike parce que ni nana ala je auditing kera audit find that investment made by 32 companies were below the minimum of the annual investment. C'est-à-dire we investissement min kera ni koina audit kele investissement dira compagnie bisaba ani flarima o conseil bisaba ni flala ni nana la je u ko nga soromina do u ko nga wari mi di gouvernement do ya je yefam for the established agreement in the additional it say company did not pay the compensatory deficit in the state company nga wari mi sara anga jamana e umadi donc wari mi nga sara period end review amount doni ba je 3 milliards la u ko nguri sara jamana e ma sara il y a distribué en 2018 au Bénin 121 millions 781 579 CFA. En 2019, il y a au Bénin 920 millions 818 318. Donc, en 2020, on a au Bénin 1 million 784 112. Donc, il y a non, au Bénin, 1 milliard 2020, ou 1 milliard 784 712 345. Mais nous avons dit, de 2019 à 2022, the same agreement in the same point of 6.2 and 7.9 special state. Donc, ko ma bolike a document c'est trop compliqué à Kadjan, mais à Iraka fo ko ils sont en déficit de 2 milliards, donc il y a 3 milliards là. Donc, ko ga bono wori, ya bla rom ka borofo. Donc, à bon attendeur sali. À l'heure des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse. Aya partager Fambin fait. Parce qu'avec un nouvelle berry d'Aumaya, Inch'Allah. Amoula Hermina, les mêmes opérateurs économiques acquises dans l'affaire de la loi d'orientation et de programmation militaire et demeurent aujourd'hui défense et des anciens combattants et Modak, y a-t-il péril de la lutte contre la corruption et la délinquance financière dans notre pays? Donc, comme Massami Alaye, Mamou Akizera, Kouye, Anga Jamana War Suenka Koroli, opérateur économique Mounou Bolo Yera, et Anga Jamana militaire ou fait Sanina, comme Massami Alaye, Koulou Alissa, Oulou Dabe, Anga affaire d'État et Minasanko ni Fona. Donc, ko otma ko kelem meka kesi sa mali kura kama ko chere do wa uve galon do uwa me shiguri la yefom
Ça vient dans les ressources des États-Unis. Nous garantis le Mali nous ni Mali on tenu soro ere. Donc il est très temps. On a mega fo nga kele. The same economy operator accused in a military orientation programming today remain the same customer in a military ministry. Mamouye Malika Surasuka Sustati Mukanga sa. Mamouya awori yuruku. Operateur économique ya ko be dafri ali bi ulu marché be ka dulu mo kelo lema. Ko donc on ni dana balia e jamana kula. Donc ko ni fanga jamana mo en 2020 several large companies and dozens of other macro enterprises were seated in uppercut market of the Minister of Defense Veterans Affairs, MADAC, no MDAC. Madamambe, compagnie Chama Kuntobo Ula, Nafrakulu Tok Mewurugula, en 2020. Donc, faut bi Ulu Kelendabe Kuina. They were mainly accused of overbilling the military equipment and equipment almost contract are awarded by the direct agreement without any appeal in the competition factories damage and the rule of public procurement. Donc, contract me douma, que son matani procurement. Donc, il faut bi, o mo kelon dabo kola, ko donc ko munemina kola, ko o nyangati min dara luka en 2020, ko donc pourquoi alsa, ou lu kelon dabe do kola. Parce que abadon autant de Ibeka, yuruku ko jamana kono ko alsa abin. Ibeka ka kola ou ka bulletproof vesti offre la amma a kele 700 000 700 000 CFA doninga 10 millions kelena bulletproof vesti kele américain au te me $30 ka no be ben CFA 15 000 man donc ou me bulletproof kele fere Mali la ma opérateur économique kele mun tobe ni koina ulu tobe alsa lu be mina sanga danga armée mama o du mo mun to fora ulu me ka bulletproof sa anga jamana kono 700 000 CFA au Kobe trop de ni dans la marketing duna au te met 200 000 cas ou 300 000 cas donc il y a trop de basement qu'a fait un taka surfacturation ni dans la mosquito so falan ou comme ko franga de manama 75 000 francs alors que te met foi ka 1000 francs ko on 2000 francs donc on ko kelo ne be kan king alsa ou comme so falan fait Mali militairement en 75 000 donc nga je wa mona mais so falan ere so te met kemer falan kemenan ka donc et on a fait un frère jamana mo ma akoka chanturo au fait no e droguier me frère ma 40 000 droguier sont te doré 12 000 ko donc ni ko rebe sénal ça ko pourquoi mo kelem no kanga jamana kono ko pourquoi alsa au kobe sénat ko donc ko ma ko mali kura ko sikoro du wa ou réalité du ko do kanga jamana mo ko nyafo anyana à l'heure des infos pertinents moi Dante j'ai fait mes analyses à partager je veux maximum de partage ambola eliminane balana mabrao nouvelle wore be jamana kono Algérie koni ko qualité fadi sawe Algérie ko kalbe kay na flotiki jamana de ko wa kulubu ka jamana uluba a diabo uluba a tonobo masami ale Algérie ko non seulement ils sont puissants en gaz mais cette fois-ci ou bena gazi fere fara jala bema yafamu donc ou bena ke gazi économique bae ou ka pétrole nous ka gazi nous mais gazi en général ko bena fere Europe bema donc Algérie va s'enrichir plus parce que arabu la flene ou le dusu mo kono ni arabu laje ou kelema ka barambu jamana ka bo arabu ka jamana kono alors que falim darulu ka ma daunka ka bo ndon kana en far ko fimo nga jamana kono amalo ka bunturu amalo ka bu o da ne be kan concentrer économie kan abina mina dado économie na de plus en plus le bolo président akanga subvention ne ka célèbre sangala ka bamananga dum bala ka sene ekolu dale anga business ekolu ñu fen kuta ñu ango dabla on n'a pas besoin amogo be muna ango kanga kala structure anga kala eketoko changer anga kala ke fɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka fɛn minnu produit walasa an ka jamana bɛ se ka taa n'an ye cogo min na an seyɔrɔ la donc moi je suis très fier des Algériens i y'a faamu je suis très fier des Algériens parce que u bɛ ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko vraiment k'u b'u ka autonomie u b'u ka autonomie u b'a nɔfɛ an bɔra yɔrɔ min na Amérique u fana u tɛ maloya u nana sisan komi kow ka gɛlɛn i y'a faamu américains si ça arrange les Américains tout est bien si ça n'arrange pas l'Américain rien n'est bon. Donc si ça n'est pas exemple de temps, et voilà ce qui vient de se passer. Les États-Unis, Chevron autorise et relance partiellement ses activités au Venezuela. Abandon, ça n'a pas américain, sanctions sur le Venezuela. Sanctions sur le Venezuela. Les Vénézuéliens, ils n'avaient pas de droit à ça c'est fait le Hiroshima. Donc si ça, américain ko dablara. À partir de samedi, nous avons connu et the US government authorized the OIJ and Chevron to partially resume its oil extraction activity in Venezuela. Donc, c'est ça,
ko dorénavant ou ka gas station to ko Chevron se ka ta Venezuela sisan ni ka ta essence botro min kadaye ka essence sani et Venezuela donc Venezuela va s'enrichir maintenant dorénavant parce que sanctions kubuka pendant des années. This is the first relief of the sanction imposed on the country after signing partial agreement on a social protection between the power and the opposition of the South American country. According to the Treasury Department, Chevron can partially revive the activity in its joint venture on in the country partnership with the public economy, ensuring that doesn't receive any income from the oil sale made in Chevron. Donc, ni tari badi Venezuela kauma, ni ma ira la tout le monde se focus sur l'économie. Kada à la fin du journée, tout revient au dénominateur. Quand on doit se focuser sur l'économie, c'est très important. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, comme il y a un fois et tout maintenant, National Direction of a Geo and a Mean point out for not having demand from the mining company, the compensation payment, investment, the fact, the total amount encompassing defeat between 2018 and 2022 and 2020. Donc, Mali kono, anga sanu munu ferila, sanu munu wari kula danga gouvernement entre l'année 2018, faut qu'on a black année 2020 là, ko doy wordje. Ni koniye Mali toko fodron, iba foko yuruku. Yefo. Ne bena fo ni go Mali chiore, kana foko Mali sadure. Ni go Mali, iba go suali. Ah ma famille ça. Vraiment c'est pas rigolant quoi, yela côté quoi. Mais vraiment c'est sérieux. C'est sérieux. Ni go Mali dron, a foko doya sué. Yefo. Mali est égal au vol. Vol kera malien boulot dakani. Vol kera un boulot, il faut ko et dîner. C'est-à-dire la vol est plus important cette fois-ci au Mali que la religion musulmane. Je déteste dire, faut qu'on fasse une photo de là. Parce que ne m'a fait une photo là quoi. Faut être là quoi. Mali kono bi. Ka yurugu ke. Ka sharia soso. Ka sharia jafa. On n'a pas qu'à bomber Mali kono ni kata seli ni siri la ben ala la krati. Nama kono ke ni so ni ko na Mali kono anga jamana be tian sigre nyana ala kan kishama ala kan kunadia. C'est très grave. Donc ni auditi de kera. Donc, amena yingali ke est-ce que vous n'avez pas nous faire télé là il faut que Ivoire zone bien nous boto la télé la tourna donc Malion ni ne ka dia qui vora dama le plus vite possible donc au refrain là mentoi men dama tourni et anga ministre là foreign des affaires allez dama administration là et aya ira ka fo ko administration n'est pas à la hauteur ko donc ko journal côté Mali kono ko parce que comme la hermina Mali anga administration munga administration là anemo o keleme ka administration bla c'est-à-dire barada de kono quoi te barada awo o be ka gurugere ne kenaye quoi donc anemo administration de ngone no ce niveau ma quoi c'est-à-dire ce n'est qu'une question de temps il faut bien donc administration na retire parce que Mali est stratégie de administration là c'est-à-dire ils sont administration de ngone do Mali sigila ka teme Mali c'est-à-dire administration meka occasion ni non ka minon ka quoi donc aye Abdoulaye Diop aya makana me aye mu fo administration abe mo ni finition akli là quoi. Pour nous c'est absolument clair. C'est l'aménagement quand même ici à l'invitation du gouvernement du Mali, le Mali étant un État souverain, l'aménagement, l'exécution de ce mandat sur les droits de l'homme pour pouvoir avoir accès à des sites ou mener des enquêtes, ou en tout cas elle doit peut-être, ce qui est prévu, c'est qu'elle appuie l'État malien par rapport à ça. Nous, notre position est très claire, c'est ce que l'ambassadeur Konfourou a indiqué dans sa déclaration, que le Mali n'appliquera pas cette disposition et que si l'aménagement doit faire quoi que ce soit en matière d'enquête sur les droits de l'homme, elle doit s'en référer aux autorités compétentes maliennes. Et c'est dans ce sens que nous allons continuer à travailler avec la mission, mais sur ce point particulier, la souveraineté et les prérogatives régaliennes de l'État malien doivent être respectées. Et nous n'accepterons pas qu'il y ait des malices derrière les droits de l'homme pour pouvoir atteindre d'autres objectifs et déstabiliser l'État malien. C'est clair. Donc, Malien, n'y est qu'à clarité de Ama, Amoun Medjoro, Amélisman Kola Kachaya, bien vrai qu'il y a le santé, il faut qu'il y ait un kono. Mais un ministre des Affaires étrangères, Moufo, avec mon fils son dessous Madala Doni, il a dit que Amélisman Sekata Boke Nyegena, tant que Mali, gouvernement Matouako. C'est-à-dire, en un mot, l'aménagement, elle est en prison au Mali. Oh yeah! Oh yeah! Ah, c'est-à-dire, l'aménagement est en prison. Donc, il faut très alloquement. C'est-à-dire, l'aménagement, c'est que faut que Mali kono.
tant que le gouvernement t'a fait. C'est le gouvernement du Mali qui va donner l'autorisation à l'aménagement au Mali et demander l'autorisation Issa Boïté. C'est-à-dire Mali kono. L'aménagement va être beau que nyegena. Ben Mali gouvernement ni nga folo. Mali gouvernement va fo ko esu be se kata nyegena ou be se kata. Donc au niveau de là. Donc ni be somo samabo mais malgré tout ça, on veut pas de eux chez nous. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mes analyses. Maliens ni mun kera ni nga be son ni son diala ni fam. Ni son dia ko di ni tare di ni nga be son ni son diala. Mais Maliens aw kana foyi anga segugo ye do mun kera masami alaye o do de jabilen fle ni tantola ye fam. A fora ko mo ba fa ka Mali jafa ye fam. Ko sebiye o setie o i ka donc a fo ko vraiment quitter pour jafa ina. Tu vas pas t'en sortir. Donc jafa a te marché faci ko bebina malo c'est quoi okumana ay c'est quoi okumana me aka golmo ne date. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ami Mali chemana musuma bela jele fu Mali kono ande Mali koka. Ninye anye kuna foni mindi ka fo dakala. Ko java min tigalembe Mali kama ni wati la dogolente awshila. Kerengerele ama ango 11 km de Ségou. Belebele dobe dakala. Ango amina ala wele kule save. Alhamdulillah bi dimashi. Aflen ye dakala almami dakala dugutigi ale filɛ nin ye Yaya Kulubali ni ye dakala almami Isa Traoré ni y'u ka mairie conseil inshallah Umar Jara bon ni ye Sidi Cheikh Silmoro Bay ale tɛ maa dogolen bilen ko ninnu na ni o tɛmɛna ka bɔ yen ni ye Mamadi Tangara ye k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ni ye an balimakɛ Yusuf Traoré dugutigi ka conseil don an filɛ kuluba in yɛrɛ sanfɛ ni waati la dakala ya 11 km de Ségou i b'i to ya ka Ségou yɛrɛ ni Ala subhanahu wa taala ka jɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ni an ye kulu yɛrɛ ale tindi sanfɛla fɛ aru ɲɛ bɛ a kɛnɛba la o de la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an balimaw o la ko baara in tɛ dɔwɛrɛ ye Mali kɔnɔna jugu n'a kɔkanna jugu kɛmɛ ka java min ta ni waati la k'u bɛ ɲɛsin Mali ma a baara bɛna kɛ ni kulu in ka yan n'i b'a la bɔ a la n'i ma bɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ i mago bi sa o kuma o de don ala weleba a bɛna kɛ ni kulu in de sanfɛ yan sibiri nata i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma le 3 décembre a bɛ kɛ o de la sibiri nata nɛgɛ kaɲɛ kɔnɔntɔn ma tɛmɛ ni sanga 30 ye ni o ye 9h30 ye o tuma na Ségou n'a lamini dugu 200 ani kɔ ani ka bɔ délégation min na. Donc le 3 ko Ségou bɛ wele bila bɛɛ ma k'u bɛ se kulu dɔ sanfɛ ko ka danga don nin kɛra bi hali ma bɔ kulu sanfɛ fɔlɔ hali ma fatiya ta fɔlɔ n ka cɛ dɔ datuguna cira kɔnɔ mais Mali la maliyɛnw a ka dɔn ka fɔ ko n'i ye nin fɛn fɛn ye tan nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko halisa justice nin bɛɛ bɛ justice de yira ne ka jateminɛ la f'an ka dɔn ka fɔ k'an ka justice de sabati i ye faamu ne bɔra sisan ka déficit da aw ma Mali kɔnɔ sanu min produira an ka gouvernement kan ka wari min sɔrɔ entre 2018 et 2020 il y a eu le manque de 3 milliards de CFA dɔnni ka jɛ 3 milliards la. Donc Mali kɔnɔ sɔrɔli de bɛ kɛ Mali kɔnɔ Mali ye zondugu de Mali la justice tɛ yen Mali la sariya bonyalen tɛ Mali la mɔgɔ dugukolo bɛ minɛ i la Mali la mɔgɔ bɛ jɛn ka bɔ i ka so kɔnɔ Mali la faama bɛ taa ni fantan ye kaso la Mali la fantan t'a ku fiyeku Mali la fantan bɛ bi faama bɛ bi fantan kan Mali la n'i bolo ka jan foyi t'i la Mali bɛ nin cogo la i b'i ka dugukolo san a bɛ minɛ i la jagoya ni fin o de bɛ Mali kɔnɔ nin heure in na donc an bɛ Ala deli ka Asimi deli o n'a nɔfɛmɔgɔw u ka dɔn k'a fɔ ko nin n'u nakun ye an ka kɛ Ala la kira kama an ka segin an danbe kan i ye faamu parce que anw danbe i ye faamu ni anw danbe lajɛ nos parents c'est-à-dire la dignité le respect et l'empathie ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ ka dɔn k'a fɔ i bɛ ka mun kɛ mɔgɔ la n'a kɛr'i yɛrɛ la est-ce que a bɛ bɛn i ma a tɛ bɛn i ma donc maliyɛnw f'a ka dɔn k'a fɔ Faransi bɛ ka nin sefa in da anw ma a nafa tɛ anw ye tant que anw bɛ sefa dun an se k'an yɛrɛ sɔrɔ a ye lajɛ a ka nkalon bɔli kan. Ceci est ce qu'on appelle le franc CFA. C'est la monnaie coloniale que la France imprime pour 14 nations africaines auxquelles elle applique le seigneuriage, en vertu de quoi elle exploite les ressources de ces nations. Ceci est un enfant qui travaille dans une mine d'or au Burkina Faso. Le Burkina Faso est l'un des pays les plus pauvres du monde. La France imprime de l'argent colonial pour le Burkina Faso, qui a de l'or.
En échange, ils exigent que 50% de tout ce que le Burkina Faso exporte finisse dans les caisses du Trésor français. L'or que cet enfant extrait en descendant dans un tunnel finit majoritairement dans les caisses de l'État français. Donc, la solution n'est pas de prendre les Africains et de les faire venir en Europe. La solution est de libérer l'Afrique de certains Européens qui les exploitent et de permettre à ces personnes de vivre de ce qu'elles ont. Macron dit que nous ne sommes pas pris en otage. Donc, M. Macron, les Africains sont pris en otage. C'est ça la vérité.